production jabarani lajebakaw aw ni ñankuma malikono ani malikoka ka la doniya ka fo ko ni ako émission mandi damne no e micro territoire atike mo ko refe aw dimso aw balmamso labati dunya bi anga temu e fin jumeni infidélité mune bina na e du kon nana cɛw ni muso cɛ tilenbaliya an bɛna don dugu kɔnɔ an bɛ jamanadenw ɲininka u ka hakilina na ka duguden kelen-kelenna bɛɛ ɲininka min mana b'o la aw ni ne an ka jɛ an k'olu lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Bon ne yɛrɛ ka jate la min bɛna ni infidélité cɛw ni muso ni ɲɔgɔn cɛ bon ne yɛrɛ ka jate la cause fila de b'a la bi cause fɔlɔ o ye nafolo ko ye quoi matériel quoi parce que muso caman bɛ yen matériel ka d'olu ye est ce que y'a faamu donc wari kama mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u b'a a cɛw bien a kɛnɛɲɔgɔn janfa ka taa ko fasugu dɔw kɛ wari kama quoi bon filanan ye min ye an bɛ don min na ko bi an ka dumuni kɛtaw n'an ka ko bɛ cogoya min na bi cɛ caman fana bɛ yen i b'a sɔrɔ dɔw man kɛnɛ quoi parce que musow yɛrɛ dama bi baro minnu bɔ ɲɔgɔn ɲɛna i b'a kibaruya dɔw sɔrɔ fɛ i b'a sɔrɔ cɛ dɔw fana bɛ yen muso dɔw tɛ lafiya sɔrɔ siyɔrɔ la quoi donc olu bɛ taa dafa ɲini kɛrɛfɛ bon infidélité ninnu a nasira dɔ fana y'o ye quoi ne yɛrɛ ka jate la quoi an bɛ don min na ko bi voilà. Faamuyali sɔrɔla la. Voilà, merci. Bon, tilenbaliya bɛ dépend fɛn caman na parce que dɔw b'a kɛ u ka intérêt kama bon ne bolo nafa t'o la parce que n'i y'i tilen diɲɛnatigɛ kɔnɔ ka ca Ala fɛ i ka fɛn caman bɛ sira sɔrɔ par exemple n bɛ exemple ta muso dɔ kan a dɔgɔmuso ye téléphone 2 bila ka na di a ma au lieu que a ka téléphone présenté a cɛ la k'a fɔ n dɔgɔmuso y'a bila ka na a ko k'ale ye téléphone san bon a man kan k'a fɔ k'a ye téléphone san au lieu que a k'i tilen k'a fɔ direct la n dɔgɔmuso de y'a bila ka na effectivement c'était ça dɔgɔmuso de tun y'a bila ka na mais a y'a fɔ a cɛ ɲɛna ko ale yɛrɛ ye téléphone san yarɔ a m'i tila a cɛ ye cɛ wulila ka enquête k'a kɔ parce que ko ale b'a dɔn mɔgɔ min don a tɛ farinya ka wari bɔ a yɛrɛ kun ka taa téléphone san ni téléphone ko b'a la a bɛ préférer k'a fɔ ale de ɲɛna ale min y'a cɛ ye k'a fɔ a na a ka téléphone san ka d'a ma mais a m'i tilen bon finalement cɛ y'a jate ko bon ko c'est que ko kamalenw de ye téléphone san ka d'a ma bon cɛ fɛnɛ ko bon de fait que téléphone bɔyɔrɔ kɔni ma sɔrɔ ko a ka taa cɛ ye téléphone minɛ a dimina ka téléphone minɛ ka téléphone fili ɲɛgɛn kɔnɔ o kɛla balawba f'a nana kɛ sababu ye a bɛna kɛ furusa ye bon n'i y'a bɛ fɔ mɔgɔ k'i tilenya ka ɲi par exemple sisan ne yɛrɛ anw ka baara nin an ye géomètre ye an bɛ taa yɔrɔw lotiser an bɛ terrain feere bon client bɛ na an ma u bɛna terrain san bolo u bɛna terrain minnu san bolo an bɛ balo de la ne yɛrɛ balila k'a mɛn dɔ da a bɛ k'a baro bɔ a nana k'a fɔ ko Lasi ko i kana changer dɛ ko n'i y'a b'a fɔ ko n kana changer ko parce que k'a taara baroda dɔ la k'a taara sɔrɔ u bɛ ka kuma ne yɛrɛ Lasi kan ko géomètre Lasi filɛ nin ye ko n'i ye terrain san Lasi bolo k'i da ka sunɔgɔ ko bon ko ni Lasi kɔni ko min don dɔrɔn k'o don parce que mɔgɔ bɛɛ dɔnnen don i dɔnnen bɛ ni dɔn min ye n'a fɔra k'i ye fɛn min kɛ ni jugu don ni jugu tɛ o b'a dɔn nin karisa bɛ sɔn ma nin tɛ sɔn ma o dɔnnen don bon ni mɔgɔw y'i dɔn ni jugu ɲuman ye o tilenya de o n'i tilen ka ca Ala fɛ vraiment i ka fɛn caman bɛ sira sɔrɔ n bɛ tilen ko de fɔ n ka mɔgɔw ɲɛna an ka baara nin kɔnɔ vraiment kana kalabanci kɛ kana foyi kɛ baara kɛ correctement i k'a k'a kɛcogo la o de b'i nafa jɛngɛli man ɲi parce que n'i bɛ to k'i dogo mɔgɔ la vraiment a b'aw ɲɔgɔn don ɲɔgɔn na e y'i dogo ne la siɲɛ kelen i y'a kɛ siɲɛ 2 hali ni nana i tilen bilen ne tɛ da i la bilen o kosɔn vraiment dogoli man ɲi mɔgɔ man kan ka i dogo mɔgɔ ɲɔgɔn na i k'i tilen ni min bɛ o fɔ hali n'i ye mɔgɔ de faga a fɔ karisa ne y'a faga par exemple sisan n'i taara justice la e ye mɔgɔ faga aw nana justice la souvent i b'a kalama n'u y'i ɲininka i y'i sin tiɲɛna k'a fɔ vraiment karisa ne de y'a faga o bɛ kɛ sababu ye k'e ka ko nɔgɔya mais e ye mɔgɔ faga e ko k'e m'a faga e nana nkalon da dɔ wɛrɛ la ka o bila tɔɲɔn kɔnɔ jurumu b'i kan o la mais n'i sin karisa ne de ye nin kɛ vraiment bɛɛ bɛ lafiya bon u b'a fɔ mɔgɔ min tilennen don vraiment ale de b'i tilen a b'a fɔ hali n'a ye mɔgɔ faga a b'a fɔ n ye mɔgɔ faga n'a ma min kɛ fana a b'a fɔ ni a kɔni fɔra k'ale ye min kɛ dɔrɔn ni a jugu don n'a jugu tɛ mɔgɔ b'a dɔn n'a ye n'u kan k'a minɛ a ma n'u man kan k'a minɛ a ma u bɛ baara kɛ n'o cogo ye donc vraiment ne bɛ kuma bila yan merci aw ni ce aw ni baraji. Bon ne yɛrɛ ko an ka jateminɛ la o ye chose o ye marali parce que ni c'est comme en tant que chef de famille ni jɔyɔrɔ jɛn o yɛrɛ mara fɔlɔ ye fɔlɔ o tɛ mara dɔ ye parce que n'i ma se ka je sais pas comment expliquer
c'est comme ni bɔra jɔyɔrɔ la du kɔnɔ e mako tɛ du foyi la fo ka taa bila muso yɛrɛ bolo dɔrɔn donc ko mana kɛ du kɔnɔ sa a taa ba ɲini fɛ ou a taa ba fɛ a k'a ko ɲɛɲini bon ni muso yɛrɛ y'o dɔn ka ban fɛn bɛɛ ale ka ban de un ale yɛrɛ bɛ ko bɛ ale bolo n'a dun fɛn bila musow bolo ka ban n bangebaaw ka kɛ to i b'a ye k'a fɔ o tɛ ɲuman ye donc hakilina wɛrɛ bɛ n'o la donc n'a ye laɲini dɔ ɲini fɛ sisan n'o ɲɛ ma sɔrɔ a bɛna mun de kɛ sisan donc n'a ye hakilina ɲini teri mun fɛ n'a taara bɛn ni teri jugu ye donc o bɛ sira dɔ don a kɔrɔ bon sira min cɛ man ɲi kosɛbɛ bon an bɛ yɔrɔ min na bi yɛrɛ n tɛna dogo la dugu in yɛrɛ bɛ cogo min na bi bɛɛ ɲɛ b'a la Bamako bi ni an ka kɛ dimanche yɛrɛ ye pas tɛ sangana ti ayi non ayi mais a bɛɛ tɛ ɲɛfɔ quoi an b'a fɔra le dɔrɔn mais o b'an yɛrɛ bɔra an cɛw le bɔra an jɔyɔrɔ la quoi parce que an mago ma kɛ du kɔnɔna na n'i ko k'i bɛ mara kɛ fɔlɔ e de ka kan ka en tant que chef de famille a kan ka bɔ e yɔrɔ la mais e mago ma kɛ foyi la fo ye dudenw bila tan surtout ka taa muso yɛrɛ bila a cogo la tan i tɛ fɛn fɔ a mana fɛn o fɛn kɛ a ka ɲi bon o de bɛ na ni infidélité ye bon n'a fana kɛra tan i bɛ taa sɔrɔ an fana cɛw comme a bɛ muso bolo cogo min na an yɛrɛ fana bɔra bon o muso kelen de bɛ taa an kunbɛn sira la o kelen don dɛ an bɛ tɛmɛ ɲɔgɔn kan voilà donc a bɛ côté fila bɛɛ la quoi voilà mais n'i sera k'i yɛrɛ mara a ka ca Ala fɛ fɛn caman bɛ yen i bɛ se ka ɲɛ tɛmɛ a caman kan voilà n'i sera k'i ka du mara infidélité nin bɛ ban o yɔrɔ de la voilà n tɛna jigin muso i mana fɛn o fɛn kɛ muso ye bi hali ni miliyɔn kungo le kɛ dɛrɛmɛ kelen ko o ka jugu ni fɛn bɛɛ o bɛ kɛ quoi mais a bɛ na ni marali ni éducation kɛra du kɔnɔ ka ban n'i ka se k'i muso lamɔ a ka ca Ala fɛ infidélité a bɛ dɔgɔya hali n'i yɛrɛ bɔra kɛnɛ ma en tant que cɛbakɔrɔ n'i bɔra kɛnɛ ma i b'a ye k'a fɔ i man ka sɔn ka k'i muso la parce que a b'i kumakan bato mais n'a bɔra la ka ban a banna o kɔni ne hakilina ye dɛ d'accord faamuyali sɔrɔla la bon min bɛ na n'o ye o ko ka ca dɛ souvent a bɛ dépend muso la i n'a fɔ cɛ yɛrɛ fɛnɛ bon comme hadamadenw farilakɛw tɛ kelen ni cɛ farilakɛ bonyana bon pratiquement a bɛ se ka dɔw ɲɛɲini kɛnɛma i n'a fɔ sokɔnɔta a bɛ se ka kɛ o kelen t'a jɔ quoi a bɛ se ka taa dɔ ɲɛɲini kɛnɛma bon muso fɛnɛ bɛ ten yeah souvent a bɛ se ka kɛ cɛ mago bɛ jɔ hali muso la yɛrɛ muso b'a fɔ k'a sɛgɛnnen don ou bien a tɛ ɲɛ sɔrɔ a la quoi olu bɛɛ bɛ cɛ bila yala la yeah ou bien cɛ yɛrɛ kunbɛncogo so kɔnɔ bɛɛ bɛ sokɔnɔna nɛgɛ bɔ a la fɛnɛ quoi voilà o kɔni ye ne hakilina ye a ko la tilenbaliya min bɛ cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ a defoba ye musow ta de cɛ tɛ ɲini e fa ni e ba de fɛ k'e kana sigi e k'a ta ka dabada ma ne ko fɛ k'e i cɛ mara aw bɛ se ka bɛn wa aw tɛ bɛn o wa cɛw fana filɛ n'i ni muso ye kɔrɔtɔ ni fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ e nana e tila tun k'i muso janfa ka taa dɔ ye kɛnɛ ma k'o de ka fisa ni e muso ye o fana tɛ se ka kɛ o kuma ɲɛma bon tilenbaliya a ko a ka ca ni cɛ y'a ka devoir kɛ a kan ka mun kɛ du kɔnɔ n'a y'o kɛ ka ban o y'o bannen mais muso fɛnɛ ni fɛnɛ ye cɛ ɲɛ kumunen o donna so kɔnɔ e ko e de ye muso ye ŋana ye k'e b'i ta k'a da cɛ ta kan tiɲɛ yɛrɛ la aw tɛ bɛn i bɛ cɛ nɛgɛ mun b'a hakili la a b'a f'i ɲɛna o kɔni ye ne hakilina ta ye mais cɛw aw fɛnɛ k'a lajɛ dɛ a y'a lajɛ an fɛnɛ musow a ka an bɛrɛbɛrɛ k'an tɔbɔtɔbɔ sinon tiɲɛ yɛrɛ la muso hakili ni cɛ hakili tɛ se ka kɛ kelen ye tilenbaliya mun bɛ na n'o ye cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ o ye cɛw yɛrɛ de ka ko ye o parce que du kɔnɔna na cɛ de ye cɛ ye f'i k'i jɔ i jɔyɔrɔ de la ka dutigiya jira mais ni e ko kɛnɛmala ka di ye ni sokɔnɔna ye a ma nɔgɔn ko aw bɛ bɛn a la dɛ muso bɛɛ ka ɲi ni cɛ ye muso don a sago ma muso bɛɛ b'a cɛ nɛgɛ mais en tant que cɛ bɛ kɛnɛmala la yala la ko mun ka d'a ye k'olu kɛ ani muso tɛ ɲɛ sokɔnɔna na muso jugu bɛ muso ɲuman bɛ muso bɛ se ka bugɔ bolo kelen na cɛw yɛrɛ k'u jogo ɲa u ka sabali u ka musomisɛnninw minɛ ka ɲa dɔ kɛra sufɛ yala ye k'o dabila o de yɛrɛ de kɛrɛnkɛrɛn yɛrɛ sufɛ yala in a bɛ ka musow tɔɔrɔ dɛ o yɛrɛ de y'a kɛlɛ ye
kɛlɛ yɛrɛ infidélité in kun yɛrɛ de sufɛ yala u k'o dabila ba in u k'u sigi so tɛ ka wuli ka d'u ma. Cɛw tɛ tile musow ni ɲɔgɔn cɛ. Cɛ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ muso furu u tɛ sigi so kɔnɔ heure bɛɛ kɛnɛma o de bɛ na ni kɛlɛmisɛnnin ni kuma camanba ninnu ye furuso kɔnɔna la. Tilenbaliya in kɔni a da bɛ cɛw la a da bɛ an musow la parce que du kɔnɔ ni cɛ ko ka dan yɔrɔ min na ni i danna ye denw bɛɛ bɛ tugu i kɔ mais ni cɛ ko ka dan yɔrɔ min ale de dun ye ta ka na ni e ye e tɛ dan yen nɔ tilenni tɛ na du kɔnɔ dɛ cɛw fɛnɛ man ɲi dɔ ka fɔ olu fɛnɛ ɲɛna. Mifa production jabarani kanubagaw aw yɛrɛ bɔra sisan nɔ ka jamanadenw ka hakilina ta bɛɛ lajɛlen mɛn aw yɛrɛ ka hakilina ye mun ye a y'olu bila commentaire la a kana ɲina fɛnɛ ka aw abonné an ka chaîne na ani ka j'aime baden kɛ a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ.